بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد. آمين. وآله. آمين. وأصحابه. آمين. وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. آمين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آمين. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وأسلامه. نعم. شينا. أني سجلي بملكنا يا. كين. يرمجويا. نعم. كاربونينا إن شاء الله. والله أمري. أمبل مكة. نعم. أناغا أستاذ بيبلي. أناغا مليمو. نعم. نو عثمان دمله. أكويلي أنظر. كين. كرا. كفانا شينا يناميا. نعم. أكاكنكا. ولا. نعم. أنفر لنيونغا. كنا أمبل مكة دمه. كين. أنيرا كبارلا. والله أمري. شينا. نعم. أني سجلي بيا. كين. كفرا ستجي الله تعالى كدمكا. والله أمري. أنغرا مو بيا. بيا. المانو بيا. كين. دنبو بيا. كين. دغدغو بيا. بيا. الحمد لله أنا كنا منغا. نعم. لكن باي. والله كنا بدو. أمبل مكة. نو مليموي. تكنيشن أبلا كويك لنا. بارين دي والله. الحمد لله. أيه. أيام ولي. نعم. بارين منغما. تبغى أبو منا. نو دواي. نعم. نو يهاجلتي. كنو كنده. أي. كنو كنده. أبدا. بارين كنده. نعم. أمانو. منو؟ أمي دعوة أمال مكي. تكلا كدعوة يناسب. كين. تكلم بتقولي. تبغى فلاتين من أمازون. نا أمال مكي فيه. نعم. نو أنا مليموي. بارا نوانده. بارا نوانده. نو دواي. كين. واجلي. والله. أنغرا مغوبيا. بيا. لا هذا جودو واجلي كلا بيجو. على نيكرو. إيه منو واجو أولو بيجو. كين. إبي سكي كفلونغا لا هرا على نيكرو. أمري. منو؟ الله أكبر. أنا دعوة كامل مكي. أيه دعوة كاي. بارا منو. منو؟ ni mɔgɔw lajɛ ka mɔgɔw sago fɔ o yɛrɛ kun janfa ye lahara don a ɲɛni n'a tɔɔrɔ i kelen ta don dɛ wajilikɛla ala de ko kuranɛ na ali ulama warasatan biya ye ko dɔnnibaw de ye nabiɲumanw cɛtaba ye o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale jɔnmɛ nabiɲumanw ka jɔyɔrɔ la su in na أبلا دانا بن إذا تبان نعم أقول فاين هيا وبارن يا فيدي سمع الله والله نيرو فوالله لكن شيء دافر نيرو مانعا منو ني بارن ينجل الله جاي نعم دعوة بكامل مكي والله كدعوة ينافع كين شو لا كنا يجي كنا باي كين أنغرا مغوبيا والله وبيا نتف موقف ده أي لا أفو ينايا هيا أمري برا تكلمي لي أنا كيا سلم على محمد صلى الله تعالى وسلم سليم على كوكيما ne Muhammadu ci kana diɲɛ lafiya yahudiyaw ye kira ɲininka ani nazaraw ya Muhammadu k'i ala ka kira ye o tuma ala ye mun d'i ma k'o fɔ ye an karamɔgɔw bi yan kira ko ala ye ni Muhammadu ci kana jogo ɲuman dafa ka laadiriya sinsin ka danbe sinsin ka kira tɔw ka fɔlen sɛbɛntiya ko kana nabiɲuman tɔw ka fɔlen dafa ni kira ci kun ye قل لكم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين kira jiri de nɛɛma ye danfɛn bɛɛ ye adamadenw ko tɛ dɛ danfɛn bɛɛ kira bɛ yen bilen yan ale fatura minnu ɲɔra kira jɔyɔrɔ la
n'o ye karamɔgɔ wajibikɛlaw alimamiw olu kan ka jɔ kira jɔyɔrɔ la fɛn bɛɛ la k'olu ka n'o kalikan u jogo la ani u danbe la wajibikɛla de ye kalandiri ye i bɛ min fɔ o k'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ ten wa a k'a sɔrɔ tiɲɛ don mɛ anw k'a kɛ e k'i dɔwɛrɛ kɛ min t'o ye e ye jɔn ye baara in ma nɔgɔ dɛ an jɛra Ala de kama o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ye kɛnɛ sigi yan ko silamɛw ka kɛnɛ ka silamɛya ɲɛfɔ a ɲɛ ka fɔ tiɲɛ na n'o jara min ye sa o don n'a ma ja min ye e bɛ se mun na o kɛ silamɛya kɔni an y'a kalan kitabu fɛn min ye sahabaw sɔrɔ anw y'a kalan min ye kiraw sɔrɔ anw y'a kalan fɛn min ye nabiɲumanw sɔrɔ anw y'a kalan an y'a bɛɛ dɔn ka tila k'an sigi sigiyɔrɔ la o kɔrɔ ye an labɛn bɛ saya kan e ni miniti ni seconde ani cɛse diinɛ tiɲɛ kama an wolo kɔrɔtalen han an fa ta tigɛ fɔ an b'a tigɛ fɔ Ala ta kitabu ka so an kɛra mɔgɔw bi yan Mamadu Cira ka na tuguni dafa ba kulu bi yan ka dɔ buguni dugutigi ni a y'a fɔ anw karamɔgɔ nali kɛra hɛrɛ ka dɔ buguni na yan anw bɛ kuma ni mun ne ye bɛn ni kelenya lafiya Ala ka haya kelen an karamɔgɔ y'a kalan nka min y'a kɔrɔ dɔn bɛɛ tɛ dɛ wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu karamɔgɔ bɛ tile ka nin fɔ nka min y'a ɲɛ dɔn bɛɛ tɛ nangan bɛ k'a f'i ye Ala ko a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na wa a kana fara fara nka ye kumakan fila de ye f'a ka walawala a ye ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na Ala bɛ fɛ de an ka ɲɔgɔn minɛ a ma ban dɛ a ye kangari da aw kana fara fara mais kira taara bɛɛ ye torika dɔ ta ka mɔgɔw tɔgɔ kɛ kafiri ye ne bɛ sigi ko Ala ko ta ne bɛ tila Mali b'a daminɛ ko ne ta ye nkalon ye o bɛ tila Ustaz b'a daminɛ k'o bɛɛ ye nkalon ye o bɛ tila dɔw b'a daminɛ ko anw bɛɛ bɛ jahanama kɔrɔ k'ale ta ye tiɲɛ ye kun fi aw bɛ mun kɛ n'o kɛra aw bɛ tunu Ala kelen kira kelen kuranɛ kelen lahara kelen magan kelen karamɔgɔ ka fila fɔ kitabu wa sunna i y'a kalan n y'a kalan e y'a dɔn ne y'a dɔn an k'a fɔ bani kɛlɛ bɛ mini n'i y'a ye kɛlɛ nana a bɛ sɔrɔ i ye isa de fɔ ne tɛ Ala ta tɛ a ye n kɔnɔ n ka na n'Ala ta ye a silamɛw fo an k'a dɔn ko silamɛ ye hinɛ de ye ani yafa ani ɲɔgɔn dɛmɛ ani jogo ɲumanya n'i jogo man ɲi seli tɛ dɛ i birilen k'i kala i kunkolo kan fo ka t'i toli i bɛ jahanama na seli ɲɛdɔnna dɛ seli tigi tɛ e ye ne yɛrɛ tɛ Ala ye kira ci ka kɛ kira ye san 11 a bɛ kiraya la seli tɛ sun tɛ daga tɛ hiji tɛ a si tɛ wajibi ye mais kira bɛ yen sahabaw bɛ yen muminiw bɛ yen mumini zatiw bɛ yen karamɔgɔw olu tun bɛ mun kan o ɲɛ kan ka ɲini sa o ɲɛ kan ka ɲini misiri jɔlen yɛrɛ misiri jɔlen ka caya kan la ɲɛmɔgɔ tɛ ka taa ni halala ye o misiri ko ye munya jɛnɛya defa ni namaratɔ defa la galo la anw ti maa defa dɛ anw bɛ baara k'an kaburu kama n'a y'i diya an ta nin n'a diya n bɛ ɲininka lahara n ka fɔta la an ka kira sallallahu alaihi wa sallam a ko Abu Zahiri ma kana sɔn ka kɛ maa fila ɲɛmaa ye jango jamakulu don a ko walahi lahara don ɲɛmaa ɲuman kiyama n'i y'o minɛ cogo ye Ala bolo kiri la e b'a fɔ i kun na k'a ye jango ɲɛmaa juguman dalilu ye jumɛn ye kitabu la Seydina Umaru radiyallahu anhu Ala ka diɲɛ b'a ma Umaru fatulen kɔ san 15 a ka kalanden dɔ de sugora k'a ye sugo la ko karamɔgɔ Umaru k'i bɛ lahara Umaru ko miya ko tɔɔrɔ t'i la Umaru ko ko tɔɔrɔ tɛ n na ko nka cɛw ko Umaru ma ko nka ye jumɛn ye sugo la Umaru ko kabini ne fatura Ala ka mɛlɛkɛw bɛ ka ɲininka kuma den kelen na yan i y'a Umaru dɔn wa jɛnɛyakɛla Umaru ko tɛ zo ko tɛ joli Seydina Umaru Ala yafara cɛ min balolen ma o ye san 15 kɛ kaburu la mɛlɛkɛw bolo Ala bɛ k'a ɲininka dakuru ɲɛ kelen na
Sangare nyama. Islamu ay na mabari ni ne shi toro mi islamu ay ne fa. Anglo bila. Aw sago tere. Abada. Alata. Wallahi abara ci kelengeli. Moko tilan ta. Ai. Islamu ay cece ya mi se ka fofuna. Attende. Wa ay ngono ngana nay. O yala umar ko. Nam. Ako ne fatulengile santale duru mere ka ubuga nyini ngaya ko umaro tumam mi eku islamo kan nyamai sanduru iyo ka kalfayala umaro eku ngila wa ikungala ladiriwa Allahu akbar amani nga ko umaro eku zellare amani nga ki ko junare ko umaro eku ladiriwa ko ma do kunyore baraki kelengale aslamu ne masala no bala ka fam eme ka foko umar ka kleneya kemmi ala ya farama korole mele ko ko nyini nga kaburu la santani duru kleneya la no ka tie tutri jene e darodo dugutri so e darodo nani galondigala e darodo president foto jabala e darodo wajiri kala manenna mani to fola galondigala e darodo ministry so e darodo deputy so e darodo mori cheni kala sala ay darodo wajuri kala mannagala ay darodo nimbe bita jarema ko bele abracha direct attende temenyente lale hine de bu wallahi hine do wajuri chewdi wallahi na masaga ke ya ko de ya fodi abracha ko ikle di tugonya no ya program zura bolo wo ka yi wolwi amare hayya abdullahi ibn abasi alaka jebam ami uya nyininga ko wolwi mo jumeni afuna kira fafe ko tunne wolwi nyafanye abdullahi ibn abbas ko ala kira ya tamashi sabafo no yera ala kaddazo wadavena ko wolwi ngare mbala ke ko dale angara mo biya ni sel ko kuma mela men ni ko dafu ka dugu kulo meleke nda fi yengo ala puta sangare wolwi seli ayu ta family go wolwi wurri tala wolwi fotia tala sangare ni on be mun be ko tiye ka wori o de wolwi o anga waljuwi la okay abdullahi ibn abbas ko o kire ya tamashi sabafo afola de ko mamu ni Allahu akbar akira mina na ya ku hayafa ani soja abi fo ma ku ma sabanle sangare o wolwi ya pi folo wala ala ko qur'ana sabali jode tay aljine wallahi qultaru wal asr ila lisan la fi qusr ila allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr dum zaballedo ulu tay aljine awtuma ko wali yapi fo de sabali aterina iyaku iya fara kan soja amma yako ka abi fo ma sabri manogobi wala ala ko ina allah ma sabri wallahi sangare abracha ne ala ka bunya bai fara nazaraka ndi fara morka abada fara me sabali joka anna ga kulshi mai ndi faraka amma aflana ne wali kalke flana o de ko modo mɔgɔ min ala ni siran ye b'o sira ɲɛda la min ma bali ka ala kuta Allahu akbar mɔgɔ natɔ i tɛ se k'a dɔn ko nin ye waliyu ye ayi nka n'i n'a jara miniti 5 i b'a dɔn ko nin tɛ jurumuna kɔfɛ sangare ɲɛfɔ dama la o dama la a t'a bɛɛ kɛ a t'a bɛɛ fɔ n'a jara n'a sera balani jo ma a bɛ se gɛrɛ yɛrɛ la ko nin ye haramu ye an ka diinɛ na wallahi o bɛ kɛ dɛrɛ sangare dama ale la dama la ni anw bɛ fɛ k'a bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ foyi ma kɛ n'a bɛɛ kɛra an fɛ o tɛ waliyu ye ayi o t'a ye o y'a filanan ye a sabanan n'o y'a laban ye a ko cogo bɛ waliyu la ani bi jɛ ka maaya kɛ a tɛ tunu abada waliyu tɛ mɔgɔ ayi o tigɛ o mais anw bɛ jansago la ɲɔgɔn kan ani tiɲɛni na misiriw kɔnɔ nkalon ni namara la misiriw kɔnɔ tɛmɛnkɛrɛw kan alhamdulillah a balimakɛ tun b'an ɲɛfɛ n'o ye Ali Sangare Kadɔbugu nin na yan salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh Sangare أيوة ولا الحمد لله رب العالمين أستاذ علي سangare أمبافو كفو أنتي أكن كنا في نتمنى بانونا أيوة أنا أفتو من الله سلام ميكرو أمينو دي كرامة وكسمان ما أنا من أتمنى واتي توي ينتسي واتي تو تفليما هو سمانا قد المشكورة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم
Ola an bɛ taga ɲini setigi Ala in fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma. Sitanɛ min bɛ yen n'a kɛra farala kɛnifɛn ye ka bɔ Ala subahanahu wa taala ka hinɛ la. Alhamdulilahi rabbil alamin. An nisɔndiyara. Sabula an nisɔndiyara. An sigiɲɔgɔn minnu sera ka nin kɛnɛ in labɛn. An bɛ foli kun fɔlɔ la k'olu fo k'o waleɲuman dɔn. Alhamdulillah an b'o fo k'o waleɲuman dɔn dan tɛ foli minnu na a bɛɛ waleɲuman dɔn. Alhamdulillah i n'a fɔ an karamɔgɔw bɔra k'a fɔ cogo min na bonya minnu bɛ sin na la ni Ala ka diɲɛ ye komi wagati korola an ka maabaw bɛ kɛnɛ kan an tɛna ko in bila ka sumaya bonya min bɛ sin na ko in na an bɛn'o walawala ye ni Ala ka diɲɛ ye. A ko an bɛ taga ɲini setigi Ala fama fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma sitanɛ leɲa dagara an b'a